Il a consacré sa date de naissance, le 7 mars, comme journée internationale d'évangélisation et de mission, pour affirmer son engagement dans l'expansion du royaume de Dieu et engager du même coup la nouvelle génération. Le pasteur Mamadou Philippe Karambiri est marié à Hortense, qui est le pasteur responsable de l'église siège du Seyumi à Ouagadougou et chef de file de la nouvelle génération. Gloire à Dieu. Voilà. Je bénis le Seigneur pour l'apôtre Mohamed Sanogo et son excellente épouse. Je rends grâce à Dieu parce que je les connais depuis vraiment des dizaines d'années. Et je vois qu'ils avancent, ils progressent devant la face de Dieu. On va prier pour commencer. Excellent Père de grâce. Tu es le Père d'amour, le Père de grâce, le Père de bonté. Tes bontés ne sont pas épuisées, ni tes compassions à leur terme. Elles se renouvellent chaque jour pour chacun d'entre nous, pour tes enfants partout où ils se trouvent. Et ce soir, avec cette ouverture solennelle de cette cérémonie, cet événement de Pâques, nous te disons merci pour tout ce que tu as préparé à travers les différents orateurs pour parler, pour édifier, pour fortifier, pour changer, transformer. Nous te sommes reconnaissants pour tout cela. Merci pour tous ceux qui viennent de loin comme de près, qui sont venus des pays extérieurs. Que tu poses ta bonne main sur eux, afin qu'ils retournent avec vraiment une grâce de révélation de ce qu'ils auront reçu comme les enseignements qui seront donnés tout le long de la semaine. Père, merci pour le glorieux Saint-Esprit qui agit en nous et au travers de nous, pour la seule gloire de Jésus notre Seigneur. Amen. Voilà, asseyez-vous dans sa présence. Nous sommes là, comme je l'ai dit tout à l'heure, pour cet événement. Je suis venu avec le prophète Sérémé Emmanuel et puis toute l'équipe de sécurité, pas toute l'équipe, quelques-uns, de responsables, plus ils sont là, non pas pour surveiller, mais pour accompagner, pour que nous puissions ensemble travailler. Et glorifier le nom du Seigneur. Je remercie vous tous qui êtes venus. Parce que ce n'est pas évident que vous puissiez quitter vos maisons avec dans le mois où la Pâque est célébrée. Et c'est une grâce que le Seigneur vous fait de soutenir ce ministère-là, afin que la grâce de Dieu de vous guider. Donc, je bénis le Seigneur, Père spirituel, depuis qu'il est vieux, hein, il est jeune toujours. Avec son épouse, quand on parle, ensuite,
étant des hommes d'affaires de plein avec les ministères indépendants. Ben, lui, je prêchais de 6h à 14h. Il faisait plusieurs messages, 5, 6, 7 messages d'affilée. Vraiment, c'était un homme que Dieu a béni. Et puis ensuite, moi, j'ai démissionné de mon travail pour donc faire l'œuvre de Dieu dans les différents pays voisins et ensuite donc en Europe et en Asie et de gauche à droite. Donc, je dis cela parce que c'est une chose importante que nous comprenons pourquoi Dieu nous a appelés pour faire son œuvre. Et quand Dieu appelle, c'est vrai, il y a des questions qu'on se pose. On veut être sûr ne bɛ ka nin fɔ a tugu nafa bɛ nin na an k'a faamuya kun min na Ala y'an wele an k'a ka baara kɛ n'a y'i wele tiɲɛ don an bɛ ɲininkaliw sɛmɛ an yɛrɛ la walisa ka da la ko Ala ka wele don k'o tɛ fili ye wa Sitanɛ ka waleya tɛ ka tugu Ala baara la filiw ka gɛlɛn an kan k'an farati ka don Ala baara la ten ka kɛ yaala yaala ko ye ko Sitanɛ tɛ kulonkɛ kɛ ka tugu kuma dɔw bɛ Bibile kɔnɔ ko an ye se sɔrɔ Sitanɛ kan ko an ye setigiw ye a kan i b'o kumaw ta ko o tɛ hali jinɛ fitininw lasiran ko ni Sitanɛ b'a dɔn ko i tilennen tɛ i mana kuma o kuma fɔ o t'a lasiran ko mɔgɔ min sɔnna ka Ala kɔrɔbɔ e ye jɔn ye n bɛ ɲininkali sɛmɛ i la a sɔnna ka Ala yɛrɛ kɔrɔbɔ ko a tun bɛ Edɛni nakɔforo la o bɛ Ezayi ni Ezekiyɛli kitabu kɔnɔ a ko ne bɛ yɛlɛ ne bɛ sigi ko o dafɛn min tun ye mɛlɛkɛ ye ko ne kun tɛ ten nka n tɛ yen n tɛ se ka sɔngɔ fɔ ko nka a sera ka taa ni mɛlɛkɛ caman ye ko n tɛ se ka o mɛlɛkɛ hakɛ fɔ nka a sera cogo di ka na ni o mɛlɛkɛ caman ye a nɔfɛ ko n tɛ se ka o mɛlɛkɛ hakɛ fɔ Alors je vais aller de l'Ouest. On a la vie éternelle. La vie éternelle, ce n'est pas une longueur. La vie éternelle, c'est la qualité de Dieu que Dieu seul a. Il y a la vie humaine, il y a la vie végétale, il y a la vie minérale, il y a toutes ces vies-là. Mais quand on arrive à Dieu, on dit vie éternelle. ko n'i kɛra Ala den ye i kan ka baara kɛ nka i bɛ kisi i ka jigisigi de fɛ matigi la i kan ka taɲɛ ka baara kɛ i ka kisili kɔnɔ kaminɛni fɛ nka kana fɔ ko ɲɛnamaya badabada b'i bolo ko i bɛ ɲɛnamaya cogo min ka di ye ko e bɛ taa arijinɛ la hakili la i bɛ hakilitigiya kɛ k'o faamuya ko aw bɛ kuma minnu faamuya n bɛna fɔ aw ye ka kɛɲɛ ni o ye ko ne tɛ siran Sitanɛ ɲɛ bilenya ɲɛ aw fana ɲɛ jɛw n tɛna siran o ɲɛ Je ne suis pas là ce soir, je n'ai pas peur des yeux rouges de Satan,
ko mɔgɔ dɔw bɛ yen u dusukun y'a daminɛ ka teliya ko ni baba karanberi bi yan a tɛ siran mɔgɔ siɲɛ ni dugukolo kan ko i tɛ kumakan mɛn tele la wa ko yalima n ye mɔgɔw to kɔ wa. Tu m'entends parler à la télé, non? J'ai laissé des gens. Voilà. Donc, on va parler clairement. O la an bɛna kuma ka jɛya. On vous dit de grandir, de monter. Ça veut dire, il y a des mots synonymes. Quand tu lis la Bible, il faut que tu sois dans deux domaines bien précis. Le premier élément, c'est l'élément naturel. Quand on me dit monter dans l'intimité de Dieu, en français normal, ça veut dire quoi? Si tu ne comprends même pas le français ou l'anglais ou le truc normal là, comment vas-tu comprendre spirituellement ce que on te dit, on va te ko ni tɛ nanzarakan mɛn walima ni tɛ anglɛkan mɛn ko cogo di e bɛna ninako faamuya an bɛ ka min ɲɛfɔ i ɲɛna. O la ko an ka dɔ fara ni matigi cɛ jɛɲɔgɔnya kan o yɛlɛni kɔrɔ ye jumɛn ye ko munna an ka yɛlɛ cogo di an bɛ yɛlɛ o jɛɲɔgɔnya la an bɛ se ka yɛlɛ jɔn fɛ o jɛɲɔgɔnya la an ni jɔn kan ka yɛlɛ o jɛɲɔgɔnya la o bɛɛ bɛna fɔ ka jɛya ko nka ka yɛlɛ mun na k'an ka yɛlɛ an n'a cɛ jɛɲɔgɔnya de la yalima i bɛ se k'a fɔ ne ye wa a bɛ yɔrɔ jumɛn bi ko dɔw bɛ yen olu ma kisi yɛrɛ ko ni ne kumana matigi cɛ jɛɲɔgɔnya kan olu tɛ se k'a faamuya ka tugu olu ma kisili yɛrɛ sɔrɔ ko u ma bange ko kura o ye jɛkulu fɔlɔ ye a filanan minnu bɛ camancɛ la olu ye mɔgɔw ye minnu bɛ camancɛ la olu bɛ se ka bibile kalan nka u t'a ta sɛbɛko la ka tugu olu bolo ko bibile fɛ olu bɛ se ka nin walima nin sɔrɔ. Walima ka nin sɔrɔ. Mais pour progresser, il faut d'abord connaître le contenu du mot intimité. Alors, o walisa i ka taa ɲɛ fo i ka o jɛɲɔgɔnya kuma faamuya. Ko olu ye kow ye nafa bɛ minnu na o ye kalansen ye bɛna min di aw ma an tɛ se ka wajuli kɛ o kan an bɛ se ka kalan gansan de di o kan anw tɛ se ka o jirali bɛɛ fɔ ka ban i bɛna ye ko e tun ɲɛna i bɛ ɲɛfɛ ko nka i ma taa ɲɛ fɔlɔ ko da o la i ka ne lamɛn dɔrɔn an bɛ fɛ ka kɔrɔya an ni matigi cɛ jɛɲɔgɔnya la o waati caman na an hakili la ko matigi bɛ an kalan dɔrɔn sariyaw la walima taabolow la ko ka yɛlɛ an ni matigi cɛ jɛɲɔgɔnya la o jɔn cɛ jɛɲɔgɔnya an ni matigi ta ko don ko jɛɲɔgɔnya ye ɲɛnɛmaya tɛmɛsira dɔ ye danfara bɛ o ni tɔw la an tɛmɛna minnu fɛ ko ne bɛna ɲininkali dɔ sɛmɛ i la i bɛ fɛ ka yɛlɛ i ni matigi cɛ jɛɲɔgɔnya la nka a bɛ kunna k'e kan ka nin dɔn e kan ka ni sariya dɔn walima ko wɛrɛw n bɛna ɲininkali k'i la ko jɔnni ye e kisi fɔlɔ o kɔ o filanan jɔn ye e lakile sabanan jɔn ye e seniya jɔn ye duba kɛ i ye ani jɔn ye ni selu ka batizeli d'i ma ne bɛ ɲininkali sɛmɛ i la o caman bɛ yen n bɛ se ka o ɲininkali sɛmɛ aw la ko ni jaabi n'i bolo ni ɲininkaliw la
ko teliyala i n'an ka bi kalansen faamuya ka jaabili sɔrɔ ko ne ye fɛn fɛn ɲɛfɔ i ye tan kisili tilennenya ani senuyali ani duba sɔrɔli ka batizeli sɔrɔ k'i kɔrɔta k'i lasigi ko nin fɛn bɛɛ sirilen no mɔgɔ kelen de la Jésus-Christ de Nazareth. Non, on va aller doucement. C'est Jésus-Christ. Il n'y a pas de technique pour être sauvé. ko a bɛɛ sirilen no mɔgɔ kelen na a sirilen tɛ sariyaw la. Il n'y a pas de technique pour sanctifier. Prends toute la Bible, tu ne verras pas de technique ni de choses. Maintenant que toi, tu dis que tu es sauvé, tu dis que tu es justifié par Jésus, élevé, béni, baptisé du Saint-Esprit par Jésus, et tu arrives au thème monter dans l'intimité de Dieu, et tu changes, tu penses que après avoir été sauvé, baptisé, sanctifié, béni, élevé par Jésus, tu penses que tu peux avoir l'intimité avec des techniques ou avec d'autres choses. C'est possible ça? Vous posez la question là, pourquoi vous me répondez? Si tu as été baptisé par Jésus, sauvé par lui, tu ne peux être dans l'intimité de Dieu qu'à travers lui. Si tu ne le crois pas, ce soir, je vais te montrer le chemin de la vérité transformationnelle. C'est mon titre. Il ne faut pas applaudir. Attendez. Laissez. Toi, tu applaudis, ton cœur est bouga, bouga, bouga. Laisse. Tu aimes applaudir comme ça au hasard. Là. Je te pose la question. Monter dans l'intimité de Dieu. Ko ka yɛlɛ ani matigi cɛ jɛɲɔgɔnya la ko sira de bɛ o la c'est pas de technique, il y a un chemin. Ko sariyaw tɛ nka sira don Il y a un chemin. sira bɛ yen ka o waleya de la vérité transformationnelle. Et tu vas comprendre. Ko ne bɛ o de wele ko tiɲɛ sira min bɛ falenni kɛ wa i n'a faamuya o kɔrɔ ye min ye ko tiɲɛ gansan ko tɛ ko nka tiɲɛ min bɛ falenni kɛ ka mɔgɔw yɛlɛma o sira kan. Ko ni sira dɔ bɛ yen ne b'a ye o sira in o kuma fɔra an yɔrɔ min na Bibili kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ ko la ne min ye dafɛn kuraw ka jɛkulu mɔgɔ dɔ ye ka tugu ne bangena ko kura ko Yohana 14 verset 6 a sɛbɛnnen don ko Yesu kumana Yesu ko Toma ma ko an bɛ Bibili de dayɛlɛ ko ne tɛ Bibili ɲɛfɔba gansan ye nka n bɛ n sinsin Ala ka kuma de kan o la n'i bɛ fɛ k'a fɔ ko ne ta tɛ tiɲɛ i bɛ na n'i ka Bibili ye an b'an sigi k'a kuma fɔ ko Yesu ko ko ne de ye sira ye ne ye tiɲɛ ye wa ne ye ɲɛnamaya ye a ye fɛn saba de ko f'i ye nin kumasen na nka a kuncɛyɔrɔ la a ko mɔgɔ tɛ taa fa la ni ne tɛ ko mɔgɔ si tɛ se ka don jɛ la jɛɲɔgɔnya la ni ne fɛ tɛ ko ni e ko o la ko e bɛ fɛ ka don Ala cɛ jɛɲɔgɔnya la n'i ka sariyaw ye n'i ka jidili n'i ka sun n'i ka delili ye o kɔrɔ ye i ye sira jɛ ka ban ko Yesu ko ale de ye sira ye cogo min na e ni fa cɛ bɛ se ka bɛn e ka kisi ka senuya ani ka nin fɛnw bɛɛ sɔrɔ ko o la e ye jumɛn de labaara walasa i ka don a cɛ jɛɲɔgɔnya la ko mun na Paul y'a jɔ k'a fɔ Filipikaw kitabu kɔnɔ ko ne tun hakili la ne bɛ Krista dɔn ko nka ne bɛ dɔnniya min dɔn a la o b'a yira ne la ko ne yɔrɔ ka jan halisa a dɔnni na a ye mun fara o kan a ko sisan ale n'a delili kɛ walasa ale ka o dɔnniya sɔrɔ nka jɛɲɔgɔnya ka don ale ni a cɛ ani fana ale ka se ka kunu ni sebaya ye ko Paul sɔnna kisili ma k'o ye ko kɛlen ye nka a kun b'a lakodɔn fɔlɔ ka a sebaya ye
ani ka o cɛ jɛɲɔgɔnya ka i nin don Krista ka tɔɔrɔ la a kuma o dɔn ko e yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na e delila ka i niyɔrɔ ta o la wa i sigilen bɛ yɔrɔ min i delila k'o dɔn wa bɛ ka o ɲininkali sɛmɛ i la an bɛ ka kuma sɛbɛ kan yalima e sera o sanga la wa i fana dalen b'a la k'i bɛna bɔ kisili la ko ka i pan ka taa a cɛ jɛɲɔgɔnya la wa e m'a ye so kɔnɔ ko munna so kɔnɔ i b'a sɔrɔ minɛn suguya caman bɛ yen ko kɛnɛmana bɛ yen dumuniyɔrɔ bɛ yen gabugu bɛ yen o kɔfɛ ɲɛgɛn ni a tɔw bɛ yen o kɔfɛ fana siso bɛ yen yɔrɔ min na an bɛ gundo la e t'o kalama wa ko ne bɛ fɛ ka min fɔ a ye o ye k'aw dɛmɛ de ye ko i tɛ se ka i ka ɲɛnamaya kɛ k'a fɔ ko Ala ye ne kɔrɔta yan a ye nin kɛ yan ko o diɲɛ in dɛ o kɔrɔta ne don ni aw ye aw kana tariki foyi ɲɛfɔ ko hali e ka moto yɛrɛ frein man ɲi ko walima katikati kɔrɔ de b'i bolo ko nka ni ɲininkali don ko ni aw ɲɛ bɛ o fɛnw de la o nafolomafɛnw de la o bɛ diɲɛ bolo ka tɛmɛ aw kan ko aw si tɛ yan ko aw ka nafolo ka ca ni Côte d'Ivoire mɔgɔ bɛɛ ye ko o jɔn de bɛ kerecɛnw cɛla ka o de ye Côte d'Ivoire nafolotigi ye aw ɲɛ b'a la ko k'a fɔ ko e ka mobili ko faransikaw de y'o ci ma olu banna o la olu ye kan bɛɛ da o la a bɛ fɔ ko pasteur ko dugawu kɛ ko matigi ye duba kɛ ne ko e dubalen don ni faransikaw ka kan bɛɛ da de ye ko an ka kumaw fɔ ka jɛya bi ko min ka d'aw ye aw bɛ se ka o fɔ ne kɔni dalen tɛ o la ko ne yɛrɛ tɛna duba kɛ n den ye ko n'a y'a sɔrɔ ko nɛgɛso de b'a bolo k'a fɔ ko yelen t'o la wa jɔlan t'o la ko sanu ni wari y'a ta ye ko yalima u bɛna mobili kɔrɔ de di ne ma ni ne bɛ dugu kɔnɔ a b'a daminɛ ka mankan bɔ ko popopopo o la n b'a fɔ ko duba kɛra n ye a ye o tarikiw lakalili dabila ko matigi ka duba tɛ o ye yan aw kana tarikiw lakali an ye ko n teri an kan ka kuma ɲɔgɔn ye ka caya ne lamɛn kana kulonkɛ kɛ ko ne ye waritigiya kɛ ka tɛmɛ i kan ko ne bɔra miliyaritigiya de la ka kɛ pasteur ye ko e bɛ ka miliyɔn yɛrɛ ɲini e tɛ ka o sɔrɔ ko i kan ka sun waati bɛɛ e bɛ sun de ka se ka 6000 sɔrɔ k'i ka so sara sara o bɛɛ kɔfɛ i b'a fɔ ko ni e ma sun a tɛ e ka so sara d'e ma wa ko e ka Ala ye Ala jumɛn ye a tɔgɔ ye jumɛn ye ko a tɔgɔ ye jumɛn ye a tɔgɔ fɔ n ye n b'a wele ko an fa bi yan n b'a wele ko mɛlɛkɛw fana bɛ yan ko i t'a dɔn k'i ka mɛlɛkɛ yɛrɛ b'i kɔrɔ e t'o kalama e kɔni sigilen don ten i yɛrɛ ma ko waati dɔw la n yɛrɛ fari bɛ faga kerecɛnw ka ko la ko matigi i dun ka mɛlɛkɛ b'i kɛrɛfɛ e delila k'a ye wa ko Ala ko k'aw denw ka mɛlɛkɛw ko hali u tubilen tɛ ko don o don k'olu bɛ matigi ɲɛda ye e dun e delila k'i ka mɛlɛkɛ ye wa ko Eburu kitabu ye mun fɔ ko mɛlɛkɛw b'anw ka baara de la walasa ka Ala baara kɛ ko mɔgɔ min bɛ baara la ko i b'a sɔrɔ a ɲɛminɛbaga bɛ yen a lakanabaga bɛ yen ko ne b'u ye don o don ko Ala bɛ mɛlɛkɛ d'e ma e ma deli k'o ye ko matigi ko nin yɛrɛ ye tariki jumɛn ye an ka taa dɔɔni dɔɔni kana jɔrɔ ko tiɲɛ sira min bɛ falenni kɛ a ko maa si ko pasteur cidenw kiraw ko minnu ye dɔnnibaw ye kibaru dumanfɔlaw u si tɛ se ka na fa la ni ne bolo fɛ tɛ ko kisili ko kuma tɛ ka fɔ yan ko kisili kuma tɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ ma sira ta ko ni ma Yamusokoro sira ta abada e tɛna se Yamusokoro ko ni ne dun ye sira ta min bɛ taa Ghana de ko fɔ ne ka munumunu caman kɛ
walsa mɔgɔw k'a fɔ ko a i filila taa yan fɛ bɔ yan fɛ ko n'a ko k'ale de ye sira ye ko a nanzarakan na ko ne de ye tiɲɛ ye ko wa mɔgɔ si tɛ se ka ta ko o kumasenw ta i k'a lagɛ i ka bibile kɔnɔ i ka olu da ɲɔgɔn kan o kɔrɔ ye maa si tɛ se ka taa e sen b'o la ne sen b'o la ko maa si tɛ se ka taa fa yɔrɔ ni ale fɛ tɛ ko a ye mun fɔ ka fara o kan verset 7 a y'a dafa ko n'aw bɛ ne dɔn i y'o mɛn wa ko n'aw ye ne dɔn aw na ne fa fana dɔn ko a bɛɛ sirilen don ɲɔgɔn na ko sira tɛ yen ka fɛn wɛrɛ kɛ ni Yesu tɛ o tɛ yen ko o sira tɛ yen ko o lafiya ɲɛnɛmaya o se sɔrɔli hɛrɛ ko o bɛɛ bɛ sɔrɔ ale de fɛ ale de ye masaden hɛrɛ masaden ye fɛn bɛɛ sirilen don ale la ale dɔnniya i ni a cɛ jɛɲɔgɔnya ko o la n bɛna sendaɲɛ 4 yira i la ko sisan n'i tɛmɛna o fɛ i b'a fɔ ko n y'a daminɛ ka dɔɔni kɛ ko jɛɲɔgɔnya ko an bɛ ka kuma o min kan o ye ka a ye k'a dɔn ko n'a fɔra ko jɛɲɔgɔnya bɛ yen o kɔrɔ ye k'a kalan ka i dege dɔɔni na fɔlɔ i tɛ se ka jɛɲɔgɔnya don i ni mɔgɔ gansan cɛ i tɛ min dɔn i ka ɲɛnamaya yɛrɛ la don o don i sigilen la jɛɲɔgɔnya tɛ ni bɛɛ cɛ ko jɛɲɔgɔnya t'i ni bɛɛ cɛ i ye minnu dɔn i ni minnu ye baaraw kɛ ko i ni olu de bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ o waati la o la ko ne kan k'a dɔn ne ka bangeni ko kura fɛ a ka du kɔnɔ ko ne bangena a ka du kɔnɔ a filanan ko ne bangena a ka du kɔnɔ i n'a fɔ ɲɛnamaya la cogo min na misali la ne bangena julaw ka du kɔnɔ ani mun walima bawulew ka du kɔnɔ ko e bangena o du min kɔnɔ ko ne bɛna daminɛ k'a dege kabi denya la ka o du dɔn kumaw fɛ ne teri i bɛ taa min Écoute-moi, je ne m'amuse pas. Moi, je suis membre du conseil secret de Dieu. Attends, il ne faut pas crier. Ce n'est pas les titres qui m'intéressent. Ou tu t'assois, ou si tu as des mots de vente, tu peux aller. Sinon, quand moi je prêche, toi tu te lèves pour partir, c'est un sabotage. Je te livre à Satan tout de suite. Tout de suite. Si c'est faux, essaie. Assois-toi tranquille. Si tu as maintenant une commission, dis à la sécurité, tu as une commission, tu vas aller. Voilà. Tranquille là. Pas jouer avec moi. Hein. On vient vous dire comment aller au paradis, tu es là à jouer, tu te lèves, tu t'en vas où? Hey, pas crier. Non, non, non. Il faut qu'on soit clair. Vous vous trompez là, on va aller au paradis. Toi, tu vas aller au paradis, toi. Ko jɔn bɛ taa sankolo la ko mɔgɔ min ye ɲɛmɔgɔ ye nka a bɛ ŋanamu kɛ o de bɛ taa sankolo la ko i bɛ ka i yɛrɛ nɛgɛ a fɔlɔ ko bangeni ko kura o bɛ ne don du dɔ kɔnɔ ko n b'a dege ka o dukɔnɔdenw dɔn u ka kumaw fɛ ko denba bɛ kuma den fɛ a bɛ sin d'a ma a bɛ kuma fɛ hali n'a t'a faamuya ka tugu ba b'a dɔn ko sebaya bɛ kumaw la ko n'i bɛ kuma den fɛ den tulow bɛ dayɛlɛ ko matigi y'a kɛ cogo dɔ la ko o den tulo b'a daminɛ ka a dege o mankanw mɛnni na a n'olu dɔnni na a b'a daminɛ ka faamuyali kɛ o kɔ ko o la denba ani den u bɛ da ɲɔgɔn na o sen fɛ o kɔfɛ buwa bɛ bonya
A sabanan na kuma min kan su in na, ko a kɛlen kɔ ka o kuma dɔn, den b'a daminɛ ka kuma, a bɛ bawulekan, a bɛ julakan fɔ, ani kan wɛrɛw. Ko a b'a daminɛ ka dɔ fara a ka o dɔnniya kan. O bɛ kɛ mun fɛ? Ko o deli gundo so, a bɛ dɔ fara a ka dɔnniya kan. Ko i tɛ se ka don jɛɲɔgɔnya la, ko n'i ma jɛ don aw cɛ. Ko n'i ma don gundo so delili la, i tɛ se ka dɔ fara jɛɲɔgɔnya kan. O gundo yɔrɔ in de la deli la, a bɛ f'i ye Matiyu kitabu kɔnɔ sura 6. Ko kalandenw kɛlen k'a fɔ Yesu ma, ko anw dege delili la. Ko munna Yahutu minnu tun bɛ delili dɔn, Ibrahima ka delili dɔn, u tun b'o bɛɛ dɔn. Ko olu ye ɲɛnamaya kɛ ni Yohana batiselikɛla ye, ne lamɛn ka jɛya. Olu nana fɔ o kamenenni ye san 30, min tun ye san 30 ye. Ko anw dege delili la, i n'a fɔ Yohana batiselikɛla a y'a ka kalandenw dege delili la cogo min na. Ko u dun tun bɛ delili kɛ. A ye ne lamɛn, u tun bɛ delili kɛ ka ban o waati. Nka kuma kura ye min ye? U ko de a ye n kalan delili la. Ko an bɛ delili mun kɛ, olu tɛ jɛɲɔgɔnya foyi don an ni matigi cɛ. Ko delili min don, ka buru ɲini, ka nin ɲini, ka nin deli. Yesu fɛnɛ ko n'aw ye buru de deli a fɛ, a b'o di aw ma. Ko ɲɔn tɛ, mɔgɔkɔrɔbaw, olu bɛ se k'a fɔ k'olu bɛ jɛgɛ ni buru ni sɛfan de ɲini wa? K'o ye ɲinini jumɛn ye? Ko o gundo yɔrɔ la, ko fa bɛ yen. Ko jɛɲɔgɔnya e ni fa kan ka ɲɔgɔn ye, e bɛ bɔ o ɲɔgɔn ye la. Ko gundo so delili ka sɔrɔ e ma bayɛlɛma falenni ma don e ka ɲɛnamaya la. Ko a laban, ko n'i y'a daminɛ ka ɲɛnamaya kɛ, min bɛ falenni kɛ, ka delili kɛ min bɛ falenni kɛ, i bɛ don o sanga la. Ko cogo di i bɛ ɲɛnamaya kɛ sankolo dayɛlɛlen kɔrɔ? Ko sankolo dayɛlɛlen don mɔgɔ caman kan, ko nka ɲɛnamaya ko tɛ. Ko kumasen 2 de fɛ sankolo dayɛlɛli yɛlɛli ko fɔra. Ko Yakuba cilen a ba fɛ ka taa a bɛnkɛ Laban fɛ yen, ka sɔrɔ matigi tun ko k'a kana taa yen, a kana taa Charan bilen. Ko u mɔkɛ Terak, o bɛ Josué kitabu kɔnɔ. Ko o tun bɛ boli wɛrɛw bato, o tun b'o yɔrɔ la. O la Ala ko Terak ma k'a ka taa Kanaan. Terak bɔra, a taara Kanaan. A sera Charan. Genèse kitabu kɔnɔ. A y'a jɔ Charan. A fɔra k'a ka taa Kanaan de, a taara a yɛrɛ sɔrɔ Charan. A kɛlen k'a jɔ Kanaan, an ye mun ye? A y'a jɔ yen. Ko a dakun bɛɛ jɔra o yɔrɔ la. Ko a dakun jɔlen o yɔrɔ la, a sara Charan. Ko matigi fana ye sira ta o la. Quel est le problème qui se passe actuellement dans l'Assemblée. Il ne fallait pas qu'il parte avant. Maintenant, il peut partir. Parce qu'il sera évacué pour... il y aura un truc pour au niveau de la médecine. Ok. Merci. Bon, on continue. Et maintenant que Terak est mort, Dieu vient dire à Ko Terak salen, Abraham,
Ala nana fɔ Ibrahima ye ko a ka sisan baara daminɛ ka taa. Ko n'aw ye o filɛli kɛ ka o jate minɛ ka ɲɛ, ko Ibrahima bɔlen ye a tun kɛra danabali ye. Ko walisa Ibrahima ka don matigi cɛ jɛɲɔgɔnya la, a fɔlɔ la, tɔgɔ falen ni ɲɛnamaya falen fɔlen Genèse kɔnɔ sura 17 la. Ko Genèse sura 12 a taara a ye sarakabɔlan jɔ. Ko Genèse 13 a ka guwa nana a taara Misira. Ko yen a ye muso in ta a bɔra Misira a n'a a bɛnkɛ den Lot a n'a kanimɛ Lot. Ko u fila bɛɛ tun ye nafolotigi ye, u ye kɛlɛ daminɛ. O la Lot y'a ɲini a bɛnkɛ fɛ ko a lajɛ yɔrɔ min ka di ye k'aw ɲɛna tɔmɔ i ka taa yen. Ko o la a ye Sodome ni Gomorrhe ɲɛna tɔmɔ, jugu kun bɛ yɔrɔ min. Ko k'a sɔrɔ a dun tun bɔra ni Ibrahima ye. Ko Lot kɛlen ka fara ka bɔ u la, ko jɛɲɔgɔnya n'i bɛ fɛ ka don jɛɲɔgɔnya ɲuman na faraliw bɛ ka kɛ. Ko i tɛ se ka don jɛɲɔgɔnya la ka sɔrɔ i m'i fara ka bɔ dɔ la. Ko ni teri fu dɔ b'i bolo min b'i don fili la, e bɛ fɛ ka dɔ fara i ni a cɛ jɛɲɔgɔnya la, ko i ka i fara ka bɔ teri dɔ la. Aw bɛ fɛ aw teri kɔrɔlenw ka to aw bolo, nka aw bɛ fɛ ka to jɛɲɔgɔnya kuraw fana na. Ko i kan ka sara dɔ bɔ. Sarali dɔ bɛ yen i kan ka o kɛ. Ko Ibrahima y'i fara ka bɔ a la. Ibrahima kɛlen k'i fara ka bɔ a la, a ko k'i kun kɔrɔta. Ko Ala ye mun yira a la, ko a ye diɲɛ seleke 4 yira a la. O bɛ Genèse kitabu kɔnɔ. Ko a ye diɲɛ seleke 4 yira a la. A kɛlen ka olu yira a la, k'o ye diɲɛ ye. Ko e yɛrɛ t'a dɔn k'o ye niw ye. O kalan Isaïe kɔnɔ. Ko o de la kɔrɔn ni tilebi olu ti fankelen fɛ. Ko yɔrɔ o yɔrɔ i mana taa kɔrɔn ni tilebi bɛ yen. C'est pas fini le monde, mais c'est pas fini. Deuxième chose, il dit regarde le sable, il regarde le sable. Il dit ta poitrine sera aussi nombreuse que le sable. Le sable c'est quoi? C'est la terre. Donc il est en train de dire ce qu'il avait dit à Adam. Il est en train de dire ça à Abraham. Tu comprends? Et plus tard, après Genèse 14, Genèse 15, Abraham est découragé. Dieu va faire quoi? Dieu vient le réveiller la nuit. Il lui reste une dernière dimension. Le monde, les 4 points cardinaux, la terre, le sol, il lui manque le ciel. Comme Dieu avait déjà dit à Genèse qu'ils vont assujettir et dominer donc les choses du ciel. Après avoir été bénis, féconds, multipliés et remplis les 4 bénédictions de Dieu, maintenant il reste 2 éléments que Ko duba 4 min bɛ bɔ matigi fɛ, olu nana a tɔ tora 2 ye. Dans Genèse 15, l'élément fondamental Ko Genèse 15 kɔnɔ, ko min tun b'a jɛ walasa Ibrahima ka taa ɲɛ, o tun ye sankolo ye. A fari fagara ko matigi nana fɔ a ɲɛna. Qui sera ton héritier et les gens d'Aman ne sera pas ton héritier. L'héritier va venir tes entrailles, Abraham. Il dit sors. Ko tiɲɛtaba bɛna bɔ i wolonugu de la Ibrahima. Les gens dans l'intimité, c'est Dieu lui-même. Il vient les faire sortir, il sort. Quand ils sortent hors de la tente, il dit lève les yeux et compte. Si tu peux compter les étoiles. Ko i ɲɛ kɔrɔta i ka jateli kɛ. Le sable. Il a vu les 4 points cardinaux. Ko a ye cɛncɛnw ye, a ye diɲɛ seleke 4 ye. Abraham commence à compter. Il dit il compta. Ko Ibrahima y'a daminɛ. Qui va être suivi là-bas, il eut confiance en l'Éternel. Quand il a eu confiance en l'Éternel, Ko a ye danaya da matigi kan. Dieu va ouvrir un compte dans le ciel où il a dit Ko a bɛna fɛn dɔ dayɛlɛ sankolo la. A fɔra ko badabada matigi ye o tigɛ ka bɔ a kunna tilennenya kofɛ. Ko a ye a ka danaya bɔ ye sankolo la. Ko aw kɔnɔ ko a n'a cɛ jɛɲɔgɔnya, ko i b'i panpan ten wa a bɛ na i fɛ. Ko a bɔra yen ne lamɛn. Ko a yɔrɔ man jan.
ko matigi bɔra n'a ye bugu kɔrɔ a y'a yira la a ko Ibrahima ye danaya kɛ ko o la Ala ye baganw tɛmɛ olu kɛ saraka ye tasuma la ko o la a ye jɛkura sigi ani Ibrahima cɛ ko nka Ibrahima seginna kɔ a donna ka so kɔnɔ ne lamɛn ka ɲɛ a donna ka so kɔnɔ a donna ka so kɔnɔ waati min na a taara muso Sarayi kununen sɔrɔ ko jɔn ye Sarayi lakunu aw kan ka o de dɔn ko i ni a cɛ jɛɲɔgɔnya la o sira taamali la ko aw na fɛn dɔw ye n'aw ma se ka o bɔ a sira fɛ a tɛ kɛ ko sani Ibrahima ka kuma sani a k'a dayɛlɛ Sarayi ko i ye nin kuma in mɛn min ko jɔn ye nin kuma fɔ i ye Sarayi ko Adama y'o kelen de kɛ a ko Adama e bɛ min Adama e bɛ min a ma jaabili kɛ o kɔfɛ a y'a jaabi ko ne y'i kumakan mɛn ne siran na ko jɔn y'a f'i ye k'i lankolon don ko o kunnafoni bɔra jɔn fɛ ko Sara o kunnafoni bɔra min ko jɔn y'a f'i ye ko i ye konan ye ko kerecɛnw bɛ wuli u bɛ nkalon fara ɲɔgɔn kan ka damatɛmɛ don u ka kow la bolo ko Ala tɛ mɛnni kɛ ko wa a tɛ o kow lamɛn a y'o dabila ko matigi ye ne kɛ mɔgɔ ye min tɛ se ka bange kɛ walisa mɔgɔw ka da u ka fɔta la ko don min na n'i y'a dɔn ko nkalontigɛla a bɛ ka min fɔ o ye nkalon ye o de la i n'a dɔn ko nkalontigɛla bɛ kuma fo e yɛrɛ bɛ da a la i b'a dɔn i hakili la k'o ye tiɲɛ fo n'i ye sara bɔ don min a ye Sara lajɛ ko Ala ko ne ma ko ne ye konan ye a tila ka dɔ fara a kan ko o Ala kelen min tɛ nkalon tigɛ ko e bɛ taa baarayɔrɔ la i bɛ nkalon tigɛ i mana taa yan fɛ i bɛ nkalon tigɛ i hakili la ko matigi yafa ne ma i ye nkalon tigɛ i kan ka nimisa la jeune femme qu'on a amenée de l'Égypte, là, Agar, là, tu vois, c'est elle que tu vas prendre, c'est avec elle que j'aurai des enfants. Son mari dit quoi? Ko i bɛ Agar de ta i na denw sɔrɔ ale de fɛ. Dieu qui a dit que c'est ma femme, elle dit oui. Ko i ko Ala de ko n ka Agar ta a ko awɔ. Ko Sara i dalen b'a la a ko awɔ. O la a ye ɲininkali sɛmɛ ko e yɛrɛ muso n'o nana fɔ cɛ ye san 80 ko i ɲɛ bɛ muso npogotigini min na k'a b'a d'i ma fu i b'a fɔ ayi ko cɛw a y'o ɲininkali jaabi i b'a fɔ ayi wa ko a kɛ tɛ a y'a d'i ma de k'i k'a ta ko kana fɔ ko karanbiri de y'a fɔ o ka di ye i bɛ t'o bila TikTok kan a sigi cogo lajɛ ka sɔrɔ o ka d'a ye o de ka di ye i ɲɛ b'a la san 13 ko san 13 gɛlɛya Agar ni Sara olu bɛ kɛlɛ la ko Sara ni Ibrahima bɛ kɛlɛ la ko Ala tɛ kuma Ibrahima fɛ o waati la san 13 kɔnɔ ko san 13 i ɲɛ bɛ jɛɲɔgɔnya la k'u bɛ ka gɛrɛ a la nka sira ka jan halisa ko Genèse sura 17 o san 13 kɔfɛ Ala seginna ka na ko ne tɔgɔ de ye El Shaddai ko i bɔyɔrɔ ka jan ko e tun ye danabali ye i tɛ ne dɔn ko o de b'a to n ye o kow nɔgɔya ko ɲɔgɔn tɛ ne tɔgɔ El Shaddai ko Ala min bɛ fɛn bɛɛ bɔ ko a sin bɔlen don denba sin fɛ ko mɔgɔ tɛ se ka ne dɛmɛ
ko El Shaddai a bɛ se ko bɛɛ la a dafalen don mɔgɔ tɛ se k'a dɛmɛ a ko n bɛna tɔgɔ kura da i la i tɔgɔ ye Ibrahima n bɛ tɔgɔ dɔ fara a kan ko nazarakan na ko nka Eburu la kulunba tɛ ko Ala tɔgɔ in ye kulunba de ye ko o de la a bɔra Ibrahima la a kɛra Abarahama ye ko o la i muso a tɛna wele ko Sarayi tuguni nka a bɛna wele ko Sara o la a ye jɛ siri an'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko o kosɔn ko bolokoli na kɛ ko na den dɔ di aw ma ko katugu ne de bɛ fɛn wele minnu tɛ yen olu ka se ka waleya ko o kɔfɛ Paul na o kumasen kelen fɔ ko ne na o di ko o la o den tɔgɔ na wele ko Isaka ko n bɛ ɲininkali sɛmɛ i la ko den tɔgɔ na wele ko Isaka ko u bɛ ka taa ko Genèse 18 ko Ala ni mɛlɛkɛ fila nana a fɔ ne fɛ ko jɛɲɔgɔnya bɛ na kɛ ko Ala bɛ na sisan so kɔnɔ ko Ala bɛ u ɲɛ minɛ ka bɔ kɛnɛma dɔɔni dɔɔni ko Ala bɛ gɛlɛ u la a bɛna bɔ u ye ko a bɛ u camancɛ la mɛlɛkɛ filaw bɛ yen ko Ibrahima tɔgɔ falenna dɔrɔn Genèse 17 kɔnɔ a y'a daminɛ ka yeli kɛ ninakow la a ye kow taalen matigi fɛ ko a y'o ye a taara ɲɔngiri a ye camancɛ ye a y'a dɔn ko matigi bɛ yen a ko k'aw kana o yɔrɔ janya yan na a y'aw jɔ a ka dumuni kɛ ne fɛ ko a y'a ye o gundo yɔrɔ la matigi bɛ dɔ fara a n'a cɛ jɛɲɔgɔnya kan cogo min na a taara sigi jiri kan ni Ibrahima ye ko Ibrahima ye sagadenw ta ka dumuniw ta k'o di Sara ma k'a ka tobili kɛ ko kana to dɔ ka i lafili a sɛbɛnnen don kitabu kɔnɔ ko Ala yɛrɛ ye o fɔyɔ dun a n'o naji Sara tun ye min tobi ko a tɛ Ala dɔn o de b'a to a bɛ kulonkɛ kɛ ko sebaya tigi don ko i fa tɛ wa ko ɲani i fa ka i da a sen kan ko Ala dɔ tun b'a bolo min fana ye fa ye o de y'a dege o la hali ni kerecɛn tɛ ko a tilalen dumuni na a ko ne tuna denkɛ d'aw ma min tɔgɔ ye Isiyaka ko san wɛrɛ o jɛɲɔgɔnya lajɛ ko san wɛrɛ ko Sara na o den minɛ a y'a daminɛ ka yɛlɛ ko Sara ko Ala ko munna Sara bɛ yɛlɛ la k'a sɔrɔ a bɛ kɔfɛ a lajɛ ko mɛlɛkɛw ɲɛsinna Sodɔmu ma ka taa Sodɔmu halaki o la a donna Ibrahima ka jɛɲɔgɔnya la ko kumaw bɛ jɛɲɔgɔnya la waleyaw b'a la fɛn caman b'a la Ala na fɛn min yira i la ko a y'a yira i la fɔlɔ ko nafa bɛ bɔ a la ko ne ye kumakan mɛn Sodɔmu ani Gomɔri ko Genèse 17 ko Ibrahima y'a daminɛ ka faamuyali kɛ k'a ni matigi cɛ jɛɲɔgɔnya ko kun ka bon ka tɛmɛ i n'a fɔ ko garibu bɛ Ala deli la a ko i bɛna taa Sodɔmu ni Gomɔrikaw halaki ko nka ni mɔgɔ tilennen 30 bɛ yen ko ne nana e de kama ko ne b'a dɔn i bangebagaw bɛ yen ko mɔgɔ min bɛ don a n'a cɛ jɛɲɔgɔnya la ko n'i dara matigi Yesu Krista la e n'i ka du n'a kisi ko n bɛ ka kuma i fɛ ko jɛɲɔgɔnya e kɔnɔ k'a bɛ kɛ gansan wa ko fɛn dɔw bɛ yen i kan ka pan olu kunna fɛn dɔw bɛ yen i kan ka se sɔrɔ olu kan ko Ala tilalen Ibrahima la ko Ibrahima ma taa yɔrɔ jan ko Ala ko ayiwa ko ne taara nka ne balima a ko ne tɛna foyi kɛ tun ka sɔrɔ n m'a fɔ Ibrahima ye ko Ibrahima donna Ala ka jɛɲɔgɔnya la ko a lajɛ a bɛna min kɛ ko sisan Ala nana fɔ a ɲɛna ko a waati sera sisan Isiyaka filɛ ko Isiyaka bangena
ko Ibrahima dusukun nɔrɔla Isiaka la ko don dɔ k'a to san 13 la Ala ko Ibrahima ma ko i denkɛ ta i denkɛ kelen pe ko i k'i denkɛ ta i denkɛ kelen pe mun na a b'o fɔ ko ka tugu don dɔ Ala bɛ a denkɛ ta a denkɛ kelen pe k'a di diɲɛ ma Ala ko ni e ni ne cɛ jɛ ye tiɲɛ ye ko an n'an ka jɛɲɔgɔnya fana ye tiɲɛ ye i b'i denkɛ kelen ta i bɛ taa saraka Morija kulu kan ko o Ibrahima min bɛ Genèse 12 13 ani 14 kɔnɔ o y'a jija cogo min ka se ka taa ɲɛ ko Ibrahima min b'o sira kɔnɔ o lagɛ ko o de bɛna denkɛ Isiaka ta sisan a n'a ka baarakɛlaw ko a bɛ jɛɲɔgɔnya la waati ko Sara bɛ jɛɲɔgɔnya la o waati u bɛ taa ko aw bɛ taa min a ko k'an bɛ taa Morija kulu kan ko ka u to sira la ko Ibrahima b'a jɔ a b'a fɔ a ka baarakɛlaw ye ko a y'aw jɔ yan ko ka tugu ni ne tɛ sanga kelen na ko aw ni ne ka danaya hakɛ tɛ kelen ye ko aw ni ne an n'a cɛ jɛɲɔgɔnya ni ne ta tɛ kelen ye ni ne y'aw to an ka taa ne bɛna min kɛ aw na ne lajɔ ko ni ne yɛlɛla kulu kan ni aw ye ko ne ye muru ta k'an denkɛ kelen kantigɛ aw bɛna ne lajɔ o la aw tɛ se ka taa ɲɛ o cɛ jɛɲɔgɔnya in na ko o la aw yɔrɔ ka janya Morija la ko a e dun jɔlen do yen ko i tɛ se ka o faamuya aw b'a dɔn kerecɛn ɲɛnamaya kɔni matigi m'a fɔ ko ka nin kɛ ko Ala ko ka mun kɛ o verset yira na Ala ko ka min kɛ ayi an kana dama tɛmɛ ta sa hali Ala ye faamuyali kɛ Ala ma fosi faamuya a y'a ka kuma de faamuya a ko k'ale b'a janto a ka kuma de la k'a lase ko abada Ala m'a fɔ k'ale kɛlen do k'a janto e magoɲɛ la nka a ka kuma ko yana fɔlɔ ko ka kɛɲɛ ni matigi sago ye a bɛ i lamɛn ko a t'i jaabi fɔlɔ dɛ a b'i lamɛn fɔlɔ ko ka kɛɲɛ ni o sago kelen a ko k'i na sɔrɔli kɛ n'i b'a sago kɔrɔ ko nka i b'a sɔrɔ cogo di Marika 11 a ko n'i ye deli kɛ k'i ye danaya kɛ k'i y'a sɔrɔ ka sɔrɔ i ma siga i dusukun na i na o waleyali ye ko nka an ma se delili yɔrɔ ma fɔlɔ an ma se delili yɔrɔ ma fɔlɔ ko a taara a yɛlɛna Morija kulu kan nka denkɛ o y'a dɔn sisan a ye fɛn caman fɔ a fa ye ko fa ko a den ma ko den ko a fa ma ko baba tasuma filɛ saraka laselan filɛ ko nka min bɛna sarakaw bɛ min Ibrahima ko ayi ko Ala yɛrɛ na dili kɛ ko Jehova Jire o ma bɔ Ala yɛrɛ da ko n'i donna matigi cɛ jɛɲɔgɔnya la i bɛ tɔgɔw d'a ma wa a bɛ sɔn a la ko bi an b'a fɔ ko Jehova Jire Ala m'o fɔ k'a tɔgɔ y'o ye nka Ibrahima de ko Ala na dili kɛ ko o la Ala fana ko ne sɔnna o tɔgɔ ma ko ne teri de y'a fɔ o la ne sɔnna ko o tɔgɔ ye jumɛn ye e ye min lakodɔn ko Dawuda ko Shalom ko Jehova Shalom au temps de Paul de Moïse Jehova sirkenu Dieu est notre justice ko Musa ka wagati la a fɔra ko Ala anw ka tilennenya o kɔfɛ ko Jehova nisi ko Ala ma sigi k'a fɔ ne tɔgɔ nka mɔgɔw jɛɲɔgɔnya donna ni minnu cɛ olu de ye tɔgɔw di Ala ma wa Ala sɔnna o la ko ne bɛ kuma don o don ko ne t'a faamuya ne yɛrɛ tɛ Ala faamuya a tiɲɛ na a yɛrɛ bi yan a ɲɛ t'a la k'an bɛ tɔɔrɔ la wa ko ne tɔgɔ ko tɔɔrɔ ko n'i y'o fɔ i na tɔɔrɔ o kosɔn ko muso hakilita y'a da a den na ko Jabɛti o den tɔɔrɔ la fo den yɛrɛ ye kan sɔsɔli kɛ o tɔgɔ kama a y'a yɛrɛ tɔgɔ falen ko ne bɛna aw ka hakilinaw fɔ ko dɔ kana na kule yan ko ayi ko Ala ko n bɛna lamɛn matigi na ko ni dɔ kumana a kun fɛ n b'o o yira Jabaranin Impact TV la ko ni senu ka ɲɛnamaya sankolo dayɛlɛlen kɔrɔ ko ka a mɛn ka Ala kumakan mɛn ka kuma a fɛ k'a ye ko ni na sanga o bɛ kɛ ko gansan ye
ko ni fɛn min bɛ yen farisogo la o bɛ yen nka ninakɔw fana bɛ yen ko dɔ bɛ fara a kan o b'a to i ka kuntigiya kɛ i ka ɲɛnamaya kow kan i yɛrɛ ka ɲɛnamaya i sigilen la i ka guwa kɔnɔ i ka baara yɔrɔw la ani i ka nina baaraw la a n'a tɔw bɛɛ o de ye ninakow ye ko ninakow bɛ kɛ sɛbɛncɛ i ka ɲɛnamaya la a bɛ kɛ tiɲɛ ye ko o de ye a bolofara naaniw ye ne na kuma minnu ka teliya la walasa an kana i minɛ ka janya ko ni ne mɔgɔw ye kerecɛnya ɲɛnamaya la ne ko ŋ'o tɛ se ka kɛ ko jɔn de y'a f'u ye u tɛ bibile kalan o t'u ɲɛ sira la u b'a fɔ ko kira dɔ ye nin fɔ ko pasitɛri ye nin fɔ ko karisa ye nin fɔ n ye e fana bɛ tugu o kɔ ten ko a ma ɲɛ siɲɛ fɔlɔ la siɲɛ fila siɲɛ saba halisa i bɛ taa ɲɛ ka tugu o la ko ni e makɛ ko i ma ko n'i ye fila o caya fila o ye 5 ye e taara sefe la a fɔra ko a jateden filɛ nin ye i b'a fɔ ko ayi ko 2 don i bɛ taa o sɛbɛn o la i tɛ ɲɛ sɔrɔ o kalan na i bɛ tila ka san wɛrɛ kɛ o cogo la yalima e bɛ taa ɲɛ ka o kelen sɛbɛn wa ko ayi ko an ka karamɔgɔ de ye nin fɔ ko ye karamɔgɔ min ye a tɛ foyi dɔn ko dɔ k'i ma ko kira kuma filɛ a tɛ ɲɛ nka halisa i bɛ don o la o kɔrɔ ye i ma hakili tigɛ kɛ o kɔrɔ ye naloma ye i kɔnɔ ko ne bɛ yɔrɔ min na ko ne bɛ kuma gansan fɔ ko wa o bɛ ɲɛ sɔrɔ wa e dalen b'o la ko e tun ye josɔnna kɔrɔ de ye i tun bɛ taa bolisɔnnaw fɛ yen o de tun y'i ka ɲɛnamaya ko o manamanakanw bɛ fɔ i ye ko Gana ko ɲɛmɔgɔ dɔ tun kan ka bɔ a ka baara yɔrɔ la ko u ka dugu bolisɔnna ko ko n'i ye DG Akara k'i bɛ ji min i bɛ dumuni kɛ ko abada a ma deli ka na wari di ne ma ko sisan u bɛ fɛ ka bɔ yen a bɛ na ka na ɲininkaliw sɛmɛ ne ma ko n'a lamaloya kosɛbɛ a ko o DG ma ko i ɲɛ bɛ sɛ minɛ yɔrɔ in na wa ko n'i sera ka i kɔ don ka don o sɛsulu kɔnɔ ka bɔ ko i tɛna bɔ ko ka tugu u tɛ kuma kalan u tɛ matigi ka kuma fɛ u bɛ fɛ u ka wasa de u diɲɛ kow dɔrɔn na ko an bɛna dɔ fɔ ka fara a kan an bɛna sira ta an ko a fɔlɔ-fɔlɔ o ye sira tali ye an ka sira ta ko ka kɛɲɛ ni bibile hakilina ye ko fɛn wɛrɛ tɛ ne bolo bibile de dalen filɛ ne ɲɛkɔrɔ an ka sira ta ko Ala ko sira kelen min b'ale bolo ko ale ye diɲɛ kanu hali ko an ka versew ta k'a ye diɲɛ kanu hali fo a y'a denkɛ kelen pe di walasa mɔgɔ o mɔgɔ ko don mɔgɔ o mɔgɔ n'o ye danaya kɛ u kana sanwa ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ ne kɛlen ka o verse kalan ka tugu ne tun ye kameleni ye ne tun ye silamɛ ye ne tubilen ne ko ngo ni kuma sen ngo abada ngo mɔgɔ si tɛna ne lafili ko mɔgɔ wɛrɛ tɛna se ka na kuma wɛrɛ fɔ ne ye o sira Ala ye min di a ko k'a y'a denkɛ kelen pe di ko denkɛ kelen pe tɔgɔ ko Yesu an ye min ye Yohana 14 na ko ne de ye sira ye ne ye tiɲɛ wa ne ye ɲɛnamaya ye ko ka sirili don i ni fa cɛ o bɛ kɛ waati bɛɛ Yesu de fɛ a tɛ kɛ cogo wɛrɛ la ko kana deliko kuma fɔ deliko to yen i tɛ bibile dɔn ko Adama ni Awa ye ka delili kɛ wa i delila k'o ye ko delili tun labɛnnen tɛ o waati Adama ni Awa bolo ko Jerusalem kura fana kɔnɔ deliliko kuma tɛ yen taa o kalan ko église tɛ Jerusalem kura kɔnɔ ko wa k'a fɔ i bɛ a kɛ kuma fɔ o tɛ yen ko o si tɛ o waati la ko ka i siri fa la o tun ye kana bɔ a ye don o don a tun bɛna bɔli min kɛ Adama ni Awa ye
ko wa don mina u ye janfali kɛ a na tila ka bɔ u ye a ma fɔ Adama ni Awa aw ye delili kɛ bi wa aw ye matigi tanu sɔgɔmada in na wa tilegan fɛ aw ye dɔn kɛ wa a ma ne si ɲininkali kɛ a ko e bɛ min Adama ko katugu Adama ni Awa olu de ye guwa kelen dɔrɔn ye u ma kɔrɔbaya olu wolola waati min na u kɔrɔyalen de bangena ko Adama ni Awa bangena waati min na u tun kɔrɔyara ka ban ko o mago t'a la ka fɛn kɛ anw bɛ ka min kɛ u tun dafalen don ka ban u tun balikuyalen don wa u tun bɛ kuma matigi fɛ nka anw ko anw bangena ka bɔ cɛ ni musow de la wa an bɛ tɛmɛ sendaɲɛw de fɛ wa o sendaɲɛw ko sitanɛ ye fɛn dɔw bila anw na an bangebagaw fana ye fɛn kolonw bila anw na ko yɔrɔ cogoya ye fɛn kolon bila anw na wa danfara bɛ anw ni Adama ni Awa cɛ ka kɛɲɛ ni o ye i y'o mɛn o de y'a to an kan ka tɛmɛ nin fɛn fɛ yanni jɛɲɔgɔnya ka don anw n'a cɛ ko o de b'a to Adama ni Awa matigi ye gɛlɛya kɛ u bolo ko mɔgɔ min bangena ko a fɔra ko Ala ye bɔgɔ ta a y'a dilan ko Ala ko a ma ko Genèse sura 2 na ko fiɲɛ ci a ma ko ɲɛnamaya fiɲɛ ci a kan ko o la adamaden kɛra ni ɲɛnama ye ko o la Ala ko o adamaden ma an t'a dɔn a tun bɛ si yɛrɛ ma Ala ko o cɛ ma k'a k'a jɔ k'ale ye fɛn fɛn da baganw a ye fɛn fɛn da a kɛra fɛn fofodaw ye a ye fɛn fɛn da ko min ye fɛn ɲɛnama ye k'a ka tɔgɔ da u la a ka tɔgɔ da dafɛn kelen-kelenna bɛɛ la ko Adama dafalen de bangena ko Adama y'a jɔ a ye tɔgɔ da o bagan kelen-kelenna bɛɛ la o fɛn ɲɛnama bɛɛ kelen-kelen na a ye tɔgɔ da u la a ko a tilalen ko ale ma a bɔ ɲɔgɔn ye o de b'a to Ala ko i ma i sanga ɲɔgɔn ye min na ne yɛrɛ na o da ko Awa tun dara ka ban k'a tun bɛ Adama na k'a ye mun kɛ a y'a dilan k'a ye Adama dilan bɔgɔ la nka a ye Awa da Adama galaka la o de b'a to danfara na don u fila ni ɲɔgɔn cɛ o ka b'o waati n'i ye filɛli kɛ ko jɛɲɔgɔnya kɛra fɛn ye min ko kunga ko ka gɛlɛn o de y'a to k'a fɔ ko tamasiyɛnw fɛ ko i ni muso na faamuyali kɛ i bɛ fili la ko i na fili i bɛ fili la ko adamaden ko cɛ dacogo ani muso dacogo tɛ kelen ko dɔ bɔra dugukolo bɔgɔ la ko filanan bɔra galaka la ko ni ne ye waati sɔrɔ ka o ko fɛsɛfɛsɛ ka o ɲɛf'i ye ko munna o kɛlen k'a kɛ cɛ ko cɛ ma ko i ye bɔgɔ ye i na segin ka taa bɔgɔ la nka a ko sitanɛ ma ko a ka dumuni na kɛ bɔgɔ ye nka a m'a fɔ ko Adama ye bɔgɔ ye ko sitanɛ ka dumuni ye bɔgɔ ye nka abada sitanɛ m'a fɔ ko Ala m'a fɔ ko sitanɛ bɛ se ka Awa dun Genèse 3 kɔnɔ a ko muso de bɔnna ko o filɛ nin ale ka jalakili filɛ k'a ka dimiw na caya ko cɛ na kuntigiya kɛ a kan n'a fɛn tɔw nka ko muso de bɔnna na i kunkolo ɲɔɲɔ ko wa e n'a kin a sen na ko nka n'a kɛlen ka cɛ ko fɛ a ko ayi ke e ye bɔgɔ ye a y'a fila lajɛ bɛ ɲininkali sɛmɛ la ko n'u ka jalakili tɛ kelen ko munna aw bɛ fɛ cɛ ni muso ka kɛ sigi la ko danfara kana kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mun de la aw bɛ fɛ k'aw musow kɛ cɛw ye ka cɛw kɛ musow ye aw bɛ se k'o kɛ yalima aw bɛ se k'o kɛ wa ko munna aw bɛ kungow dilan ko jɛɲɔgɔnya guwa kɔnɔ ko n bɛ mɔgɔw ka kuma mɛn n'u bɛ wajuli la u b'a fɔ ko ko ni cɛ in ka jugu kojugu ko jɛɲɔgɔnya o de ye nin ye guwa kɔnɔ ko bi an bɛ kuma caman kɛ k'o ɲɛfɔ
ko o ye kuma gansanw ye ko walisa ka don cɛ ni muso cɛ jɛɲɔgɔnya la ko kumaw bɛ an bɛ minnu fɔ minnu ma deli ka ɲɛ k'u b'a fɔ ko o ye u dacogo ye ko nina ko foyi t'o la o y'u kɛcogo ye ko dimiya bɛ ne la e ka kalan ko y'aw bɔcogo ye o y'aw kɛcogo ye ko sisan a kan ka ɲagami ne ko ka tugun ko n'i bɛ fɛ k'i muso hakili sigi i bɛ taa dugu kɔnɔ i bɛ sɛ san i bɛ n'a d'a ma ko yalima o bɛ se ka na ni jɛɲɔgɔnya ye ko Ala ko kanuya bɛ yen min ye dusukun diya cogo ye ko ni musow bɛ fɛnɛ bɛ wajuli kɛ u b'o de wajuli kɛ ne ko n ko cogo di n ko kerecɛn musow bɛ taa ɲɛ ka u farisogo wajuli kɛ ko n'o tɛ tiɲɛ ye ko mun na Ala b'a fɔ ko dusukun diya ko o ye dusukun diya ko de ye o ye farisogo ye ko a y'aw kɔlɔsi aw ye kuntigiya k'aw farisogo kan ko wa farisogo ko o de b'a to jugu olu ka se sɔrɔ an farisogo k'a ni diɲɛ ko misali la an ka gwa dɔ ta cɛ bɔcogo ye nin ye muso bɔcogo ye nin ye ko o y'u dacogo ye o jugu b'u la o y'u dacogo ye ko u dara ni jogo min ye o b'a to hali n'u ye pasɛriw ye gɛlɛya bɛ don cɛ ni cɛ ye nin fɔ muso bɛ nin waleya kɛ ko nka an ka Ala ba ko walisa aw ka se ka ɲɔgɔn faamuya ko aw jogow fɛ abada aw tɛna se k'u fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kelen ko dɔ taara ka taa sun ka tugu ale kun muɲunen tɛ a ye tile 2 tile 3 sun kɛ ko a tilalen sun na a ko Ala ma ko sisan kɔni ne bɛ fɛ ka muɲuli yira n muso la a nana so a nana sɔrɔ a muso tun bɔlen don a ye kɔnɔni kɛ muso ma na a ye kɔnɔni kɛ a y'a daminɛ ka dɔnkili da a taara ɲɛ ka dɔnkili da kokura a labanna muso nana ɛri 2 walima ɛri 3 a y'a kan kɔrɔtan a pɛrɛnna ko e taara min Ala ko taa sun tuguni o ni hakili la ko sun de bɛ se ka mɔgɔ bɔcogoya falen taa sun ko sun de bɛ se ka mɔgɔ falen wa ko yalima dinɛw bɛɛ tɛ sun wa ko aw bɛ fɛ ka ne kan sɔsɔ o ko la a y'a yira n na yɔrɔ min na sun bɛ mɔgɔ falen ko n'i taara sun o kɔrɔ tɛ i ka falen nka i bɛ taa fɔ Ala ɲɛna k'i tɛ se k'a kɛ de k'a fɔ Ala ɲɛna k'i tɛ se ka i yɛrɛ bɔ a la k'a fɔ Ala ɲɛna k'a ka mun kɛ ko o waati la i bɛ Bible ta ko Rominkaw sura 4 verset 25 ko an ye tilennenya sɔrɔ a ka kununi fɛ ko o kosɔn bɛn donna ni Ala cɛ ko Ala diminen t'an kɔrɔ tuguni a bɛ taa ɲɛ a bɛ se Rominkaw sura 5 la verset 5 a b'a f'i ye ko matigi ye a labila i dusukun na Ala ka kanuya ni senu fɛ ko Ala kanuya danfara min bɛ o ni e ni kanuya cɛ o bɛ labila i dusukun na ni senu fɛ Rominkaw 5 sura 8 ko ni Ala yafara ka e to i ka hakɛ la ko cogo di sisan i kɛlen a den a na yafa i ma halisa a bɛ taa ɲɛ Rominkaw sura 5 la a n'a tɔ i bɛ taa ɲɛ ka taa ɲɛ ka taa ɲɛ Romain sura 6 i b'a ye ko gɛngɛli bɛ yen Krista ka gɛngɛli ko dafɛn kuraw ye a b'a f'i ye ko i tun ye mɔgɔ kɔrɔlen min ye ko gɛngɛna gɛngɛ jiri kan wa farisogo min bɛ a kɛ o se bɔra a bolo ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲɛnamaya o sira kan e tɛ jɔnya ka a kɛ ka jɔnya la ko adamaden kɔrɔ o y'an ka adamacogoya ye min tun b'an na an bangetɔ o kɔ Rominkaw sira 6 la ko ne y'o de fɔ sisan a ko ka tugu e tun ye mɔgɔ kɔrɔ min ye ko gɛngɛna gɛngɛ jiri kan ko 7 a ko ni o mɔgɔ kɔrɔlen gɛngɛna gɛngɛ jiri kan ko aw bɛ fɛ ka hakɛ ta ko aw bɛ fɛ ka sariya ta ko nka sariya tɛ se ka foyi kɛ o la ko ka tugu o sariya o hakɛ bɛ aw fari la
ko de la ko i bɛ ko ɲuman kɛ i bɛ tila ka kojugu kɛ ko ne y'a latigɛ san o san ko n bɛ delili kɛ ka sun nka ne ka ɲɛnamaya ti falen a ko Romikaw 7 nɔ y'o ye a ko jɔn de na ne hɔrɔnya ka bɔ ni farisogo la min bɛ saya kɛ Romikaw 8 ko mɔgɔ min bɛ Krista la ko jalakili tɛ o la ko ka tugu ɲɛnamaya o y'a hɔrɔnya ka bɔ saya la a bɛ taa ɲɛ tuguni ka kuma Romikaw 8 k'i ka ɲɛnamaya ni senu fɛ ko n'i ye ɲɛnamaya kɛ ni senu fɛ k'i bɛ jalaki badabada Romikaw 8 ko n'i y'a faamuya ko Krista min kunna ni senu fɛ ko n'a b'i la k'a bɛ ɲɛnamaya d'i ma i ka farisogo kura la halisa a bɛ taa ɲɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ɲɛ minɛna ni senu fɛ ko Ala bɛ u ɲɛ minɛ Romikaw 8:16 ko ni senu ye seereya kɛ i la k'o la k'i ye Ala den ye ko n teri k'i tɛ se delili la ko nka ni senu min b'i la o bɛ Ala hakilinaw dɔn ko wa minnu bɛ matigi la olu bɛ ko ɲumanw sɔrɔ halisa a bɛ taa ɲɛ ko ni Ala m'a denkɛ kelen pe to ye e kosɔn ko cogo di k'ale bɛ ban ka fɛnw di e ma ko nka k'o fɛnw ye mun ye ko k'a fɔ ko dumuni t'i bolo k'i fɛrɛ bɔlen tɛ ko o kɔfɛ ko nin fɛn ninnu bɛɛ la an ye sesɔrɔbaw ye ka dafa ka tugu mɔgɔ min ye anw lakile anw bɛ o tigi la k'i tɛ Bibile yɛrɛ dɔn i tɛ Bibile dɔn i bɛ fɛ ka se sɔrɔ a lajɛ ko o de ye a jusigi sen ye chrétien ka ɲɛnamaya la o sira in o ye Yesu de ye ko ka sirili don i ni fa cɛ o y'o ye o bɛ Yohana 17 kɔnɔ a ko ɲɛnamaya banbali ko minnu bɛ e dɔn e min ye Ala sɛbɛ ye o ɲɛnamaya banbali o ye ɲɛnamaya taabolo dɔ ye ko i ka i yɛrɛ kun dɔn fɔlɔ ani a ye min ci ne Yesu ani ka Ala yɛrɛ dɔn ko ka tugu Yohana fɔlɔ sura 12 bɛ a fɔ ka nin dafa ko fɛn fɛn ye a sɔrɔ minnu dara tɔgɔ la a ye se d'olu ma olu ka kɛ Ala denw ye ko minnu na u ma bange ka bɔ farisogo ni joli la nka u bangena ka bɔ Ala sago de la i bɛ fɛn bɛɛ daminɛ Yesu de fɛ o de b'a to Nikodɛmu nalen Yesu fɛ yen a tun bɛ fɛ ka kumaw ɲɛfɔ a ko n teri e ye dɔnnibaa ye ne t'i dɔnnibaa ye ko nka n bɛna min f'i ye ni adamaden ma bange ko kura ci ani ni senu fɛ a tɛ se ka Ala dɔn wa a tɛ se ka sankolo masaya fana dɔn a ko ko ka bange ko kura ko ka bange ji la o ye mun ye ko yalima kan ka don ba kɔnɔ wa ka bange ko kura a ko e ye kitabu dɔnba ye e bɛ Israël bɛɛ kalan e tɛ bange ni ko kura dɔn o bɛ Ezekiel 36 de kɔnɔ ko ne na dusukun kura di aw ma ko na o bɔ aw dusukun na ko taa ni kumasenw kalan ko bange ni ko kura bɛ yen ko e bɛ Israël kalan ko e tɛ se ka o waleya o de b'a to a bɛ taa ɲɛ verset 6 a ko min bɛ bange ka bɔ farisogo la o ye farisogo ye min bɔra ni senu na o ye ni senu ye ko i n'a fɔ cogo min na fiɲɛ bɛ ci a bɛ taa yɔrɔ min na ko o bɛ o cogo la mɔgɔ mana bange ko kura a hɔrɔnyara fɛn dɔ bɛ a la ko o de la a b'a kun cɛ ka Yohana 3 fɔ verset 16 ko i n'a fɔ Musa ye sa kɔrɔtan cogo min na kungo kolon kɔnɔ ko o cogo kelen na mɔgɔ den kan ka kɔrɔtan a fɔlen don ka jɛya ko e ka kerecɛnya o sigira mun kan ko ne ye n tɛgɛ kɔrɔtan ne taara kibaru duman fɔ yɔrɔ la n ye n tɛgɛ kɔrɔtan a banna o y'a bannen e kisira ko mun fɔra Romikaw sura 10 a ko kuma min bɛ yen a tɛ yan a tɛ yɔrɔ wɛrɛ ko mun don ko a b'i da de la o ye kuma jumɛn ye ko o ye tilennenya kumaw de ye o de b'i da la ko o kuma in i tɛ se k'a fɔ a kan ka tɛmɛ i dusukun fɛ ko i kan ka dala i dusukun na ko Yesu Krista ye Ala ka sagaden ka a sara e de ye ko wa i kan ka welewele da i da la ko matigi don o waati de la e bɛ kisi o bɛ na mun fɛ o bɛ na Romikaw 10 de fɛ sura 17 ko an na jɔn ci ko jɔn na taa anw ye ko munna u na taa anw ye n'an ma mɔgɔ sigi u bɛ ɲininkaliw sɛmɛ a la o kɔfɛ a b'a kuncɛ ni Romikaw sura 10 verset 17 ye k'an bɛ min mɛn o bɛ bɔ Krista ka kuma la
Ko de bangeni ko kura ye. Est-ce que toi tu peux dire, j'ai voyagé, j'ai vu des missionnaires se lever. Ko ne tara ne ye mɔgɔw ye ka wuli ka bɔ États-Unis kana ala baara la. Ko ne yɛrɛ fɛ Burkina, Mali la, Guinée, Zerekore ko u wulila. Ne kɛlen ka bangeni ko kura fɔ ka jɛya k'o ɲɛfɔ layidu kura fɛ. U wulila. U ko ko ayi ko an ko don. Ko yalima k'aw bɔra États-Unis ko kana ka sɔrɔ aw ma bange ko kura. Ko ne nana n'u ye o su n ye batiseli d'u ma ka ji la batiseli di. Ko ne bɔra Zerekore ka taa Abidjan ka bɔ Abidjan ka taa Ouaga. Ko ne ye batiseli d'u ma o don dugujɛ ka tugu ne kun kan ka taa taama la. Aw ɲɛ b'a la ne balimaw. Ka tugu ko josigilan tun tɛ u la. Ko jɛ kun tɛ u ka dɔnni na. Ko Krista ka waleya dafalen ko Yesu kulela ko a bɛɛ dafara olu tun ma u lakodɔn ko mun dafara. Ko Ala ye a ci ka min kɛ o de dafara. Ko ye mun ye? Ko jurumu yafa. Ko danfara b'o ni a kɛw yafali tɛ. Ko jurumu yafa o ye kerecɛnw ta ye. Ko ni kerecɛn a kɛ a bɛ yafa ɲini. Ko nka danabaliw ta la yafali tɛ a bɛ to a ye de. Taa kalan. N'i y'o bɛɛ kalan i b'a dafa Yohana fɔlɔ sura 8 ani sura 2 i bɛ yafali kalan o kɔnɔ ani jurumu yafa. O bɛ Kolosikaw kitabu kɔnɔ. Ko ni o ma ye o de b'a to i bɛ kerecɛn dɔw ye i bɛ pasitɛriw ye u bɛ waleyaw kɛ i b'a fɔ ko yalima nin tubira wa walima a bangena ko kura wa. Ko o tɛ se ka kɛ. Ko ni sisan tɛ ko ne bɛ nin ko ye ne tubilen. Fo ka waati dɔw la ne ma pasitɛriw ye ka nkalon tigɛ ka mɔgɔw ɲagami k'u ka wariw minɛ ka dubaw feere mɔgɔw ma ne ma deli k'o ye. Ko ne tun ma o ye fɔlɔ. Ko o bɛɛ bɛ e la e na se ka taa arijinɛ la. Ko hali farafinna ko hali diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ko n'i ye suɲɛni kɛ u b'i to yen i ka to i yɛrɛ ma kɛnɛ ma wa. Ko nso minnu bɛ minɛ u tɛ don kaso de la wa. Ko ni adamadenw yɛrɛ bɛ o sariya 10 bato min fɔra kitabu kɔnɔ. Ko ka tugu Ala ko k'i kana suɲɛni kɛ abada. Ko e dun b'a fɔ i bɛ ko kɛ Ala ɲɛkɔrɔ ko ɲangini tɛ da e kan o kɔrɔ ye i ye hakilintan ye. Ko o de la kerecɛnya fanga dɔgɔyara. Ko ɲɔ tɛ. Ko dɔ b'a fɔ ko kerecɛnw ka taa ka t'u bi ɲimi k'u bɛ kɛnɛya. Ko hali misiw ka fisa n'aw ye o kuma. Ko ka tugu dɔ ko k'ale ye pasitɛri ye a bɛ wuli k'o kuma fɔ. Ko e delila ka Yesu wa? Ko ne dun ye Yesu ye n y'a ye siɲɛ 3 n sisiw kɔnɔ. Ko ma delili kɛ. Ko ne tun ye silamɛ kɔrɔ ye. Nka a yɛrɛ de nana ka na an fɛ ka kuma in fɛ. Ko an kan ka ɲɔgɔn faamuya o kow la. Ko an ka ɲɔgɔn faamuya ka jɛya. Ko ne bɛ n ka kalan 2 fɔ su in na ani sini. Ko tɔw fana na u t'a fɔ. Ko bɛɛ k'a ka kalan fɔ wa kiiri natigɛ ka kɛɲɛ n'o ye. Ko ka mɔgɔw bagabaga ka kule o tɛ. Nka an bɛna ye sɔɔni ko i kan ka mun kɛ o kuma. A lajɛ. A lajɛ ka ɲɛ. Ko ne bangena ko kura ne ye dafɛn kura ye. O ko kɔrɔlenw tɛmɛna. Ko Galatikaw sura 2 verset 20. Ko ne tɛ ɲɛnamaya la tuguni nka Krista de bɛ ɲɛnamaya ne la. Ko ne tɛ nin bɛɛ jateminɛ. Ko nka a fɔra ko ne tɛ ɲɛnamaya la tuguni ko nka mɔgɔ de bɛ ɲɛnamaya la ne la. Ko nka mɔgɔ min bɛ ne la Yohana fɔlɔ ko sebaya b'a la barika bɛ a la ka tɛmɛ o kan. Ko nka ne t'o jateminɛ. Ko deli ko min bɛ i la sebaya bɛ a la. A ma se i ka deli kɛ o ko la. I kan k'i ka kuntigiya de da kɛnɛ kan. A kuma welewele da i ka kuma cogoyaw fɛ. E tɛ kuma. I tɛ taa ka taa deli kɛ.
I b'a fɔ ko n'i dɛsɛra ko ye Ala de nɔ ye wa? Ko n'a ma ɲɛ i b'a fɔ matigi ma ne jaabi ko tiɲɛ tɛ. Ala ko kuma kulu fɛ. Ko kana kuma n ka kuluw kan. Ko wa I ka n to yen n ka lafiya. I y'o faamuya? Ne balima. Ko n'i y'o kow faamuya, I bɛna daminɛ ka a taa ɲɛ. Ko san caman kɔnɔna la ne ye gɛlɛyaw sɔrɔ o fɛ. Ko ka tugu fa tun tɛ ne bolo danaya la k'an sunna an ye sun suguya bɛɛ kɛ. Nka ayi a ma fosi ɲɛ. Nka Ala ko ne lamɛn. Ko ne ka kuma filɛ I ɲɛkɔrɔ I b'o kuma in to yen. I bɛ fɛ ka mɔgɔw ladege. Ko ne ko n ko ka jɔn ladege. Ne ko n ko ninnu a ko ayi. A ko misaliya. Ko sariya fila bɛ Bibile kɔnɔ n'i y'olu lajɛ I bɛ fɛn caman faamuya. A ko Yohana 8 ani Yohana 4 o kalan. Ko ne taara Yohana 8 kɔnɔ. Yohana 8 ne y'a ye ko mɔgɔw nana Yesu ka kuma lamɛn I n'a fɔ bi su in na cogo. U nana ka na Yesu ka kuma lamɛn. U tilalen Yesu ka kuma lamɛnli la, Bibile ye mun fɔ verset 30. Ko Yesu tun bɛ ka kuma o cogo la, ko caman dara a la. A y'o mɛn. Ko n'i ye Bibile kalan I b'i jɔ I ka bigi b'i bolo walima I ka sɛbɛnnikɛlan b'i bolo. Ko la I b'i bolonɔ bila o yɔrɔ la. Ko caman dara a la. I n'a fɔ mun? I n'a fɔ kisiba wa? Ko abada u ma da la ko Yesu ye Masiya ye. U dara la ko a ye Masiya ye. Ko a y'a tɔ lajɛ. Ko o dannabaw. Yesu ko o Yahudiw ma minnu tun dara ale la. A y'a lamɛn ka ɲɛ. A ko o Yahudiw ma minnu dara la. Ko n'aw bɛ to ne ka kuma kɔnɔ. Ko aw ye ne ka kalandenw ye tiɲɛ na. Ko aw na tiɲɛ dɔn. Wa tiɲɛ na aw hɔrɔnya. Ne ko n ko n'aw ye Bibile kalan, a y'aw kɔlɔsi a kuma fɔcogow la. Ani a faranfasiya cogo o kɔrɔ ye ko dɔ ye. Ko a filɛ dannaba kuraw de kun ye nin ye. Ko an ka fɔ misalila k'u bɛ dugumisɛnnin dɔ la. Ko u y'u tɛgɛ kɔrɔta. Ko yalima ko dannabali tɛ Israɛl wa? A kɛra n'a fɔ Yesu ye wele de bila. Ko ne ye Masiya ye. A y'a lamɛn. U ko k'u dara la. K'u dara la k'a ye Masiya ye. K'a ye wele bila u ma u ye dannaya kɛ a la. Ko bɛɛ ye u ye. Nka a bɛ kuma mɔgɔw fɛ sisan minnu dara la mɔgɔ gansanw ko tɛ. Minnu dara la ko don a bɛ mun fɔ u ye. Ko n'aw bɛ fɛ ka taa ɲɛ ni ne ye. Ko n'aw bɛ fɛ k'aw nin don ne ka baara la. Ko n'aw bɛ fɛ ka taama ne fɛ. A filɛ ko a ye to ne ka kuma la. Ko an ye a fɔlɔ ye. Ko sira ko Yesu ye sira ye. Mɔgɔw ye dannaya kɛ. O kɔfɛ a bɛ kuma a ka dannabaw fɛ minnu dara la k'ale ye sira ye. A ko u ma. Ko n'aw tora ne fɛ. Ko n'aw ye gafew kalan ayi. Ko n'aw tɛmɛna kuma fɛ o ko tɛ. Nka a ko n'aw tora o kuma kɔnɔ de. Ani a kɔrɔw. Ko o kɔrɔ ye o sanga de ye min jɛlen don. Ko k'a fɔ n'i tɛmɛna la o ko t'a la. Ko n'aw tora ne ka kuma la. Ko aw na wele ko ne ka kalandenw tiɲɛ na. Ko jɔn? Ko minnu ye dannaya kɛ olu ko don. Ko u kan ka mun kɛ? U kan ka to kuma la. Ko walisa u ka kɛ kalanden sɛbɛw ye. Ko a ma ban. Ko n'aw kɛra kalandenw ye. Ko aw na tiɲɛ dɔn. Vous connaîtrez la vérité et la connaissance. C'est quelle connaissance? Ko aw na tiɲɛ dɔn. Ko tiɲɛ dɔnni min don nanzarakan na o tɛ.
et surtout les... Ko n'i y'o kalan layidu kura kɔnɔ i n'a ye. Il y a le mot gnosis qui est un des mots donc de connaissance selon le grec. Il y a Ko le a bɛ mot wele ko ginosko. ɲɔkisi. Ko ginosko fɛnɛ bɛ a la. Tu comprends? I y'o Et faamuya? à ce mot-là, il y a d'autres mots qui sont liés. Ko wa o kumasen fana na kumasen wɛrɛw Et il y a le sirilen don mot a la. aido. Il y a le mot... il y a 7 mots, 8 Ko qui kumasen sont ayido en bɛ yen. réalité avec le mot connaissance dans la Ko Bible. o kumasen caman de bɛ yen olu fɔlen don bibile kɔnɔ minnu bɛ dɔnniya kofɔ nka a Il y kɔrɔw a la ti kelen ye. connaissance intime, qui est une des connaissances Ko ka dɔnniya kɛ jɛɲɔgɔnya sira fɛ o bɛ yen. mais que Dieu dit, il y a épiginosko. Ko epiginosko bɛ yen. Mais on te dit, vous connaîtrez la Nka a vérité. fɔra ko aw na tiɲɛ dɔn. Nous avons dit au commencement, Ko an y'a Jésus fɔ a k'a dit, daminɛ na je suis le chemin, la ko Yesu ko vérité ne ye tiɲɛ ye et la vie. sira ani ɲɛnɛmaya ye. Il te dit ici, puisque lui, il est la vérité. Il dit, A ko k'ale pour min ye connaître tiɲɛ ye cette vérité-là, il faut ko walasa i demeurer ka o dans tiɲɛ la dɔn parole. i kan Quand ka tu vas to demeurer ale ka kuma de dans la kɔnɔ. parole, tu vas Ko n'i tora a ka connaître kuma kɔnɔ et le ko connaître i ici bɛ là, a dɔn vous voyez bien, wa o frère, dɔnniya tu vas i m'a ye ne expérimenter. balima ko i Tu n'a vas avoir la lakodɔn de révélation par ko a jirali na kɛ i ye rapport à ce qui tu es de la vérité. k'a Et kɛɲɛ ni la e ye mɔgɔ min vérité ye ani o connue tiɲɛ dɔnni ye. va t'affranchir, pas la Ko wa prière. o tiɲɛ dɔnni o na i hɔrɔnya delili fɛ. Pris d'effroi, j'ai cherché un feu de fortune. 3 fois je lui ai craché au visage. 3 fois le coq m'a piqué à l'âme. Et le voilà, mon cœur en lambeaux. Ma faute est une lance, blessant ton cœur aimant. Mais l'eau jaillit, le sang versé, tout ce rosé sur mes déserts. Ô misère, ô mystère, à Golgotha, miséricorde. Tu fais de mes cendres renaître un feu de vie. Ô jaillit, ô sang versé, deviens rosé sur mes déserts. Et mes cendres un feu de vie. Deviens rosé sur nos déserts. Et nos cendres un feu de vie.
devient rosée sur mes déserts. Et mes cendres un feu de vie devient rosée sur nos déserts. Et nos cendres un feu de vie. S'épaissit, que ma voix s'éteint. Je m'accroche à cette main qui me tient et me serre. Mais au creux de mes doutes, je t'appelle malgré tout. Dis-moi Seigneur, qui je suis dans tes dessins, dans mes éclats de rire ou le poids de mes larmes. Quand la lumière me porte ou que l'enfer me guette, je veux savoir, sans masque et sans peur, qui suis-je Seigneur dans ton immensité. Ô fils de David, qui suis-je pour toi? Quand la nuit pèse sur moi, pourquoi n'es-tu pas là?